Nouvelle Mounumbe, nouvelle Oubé. Et hélicoptère de Bora Kidal. Kana Gao ministre ka hélicoptère. Un et ka foko hélicoptère bina. Amena andado la moune a bin. Kunjumena a bina. En même temps, amena andado à la Malion. Abena son Malika appareil abena son Malika keleke menaouye. Abena son Malika keleke menaouye. Abena doku mena mambulo. Otemelengo et sujet flana kunu ko yɛrɛ tagabolo an bɛ situation min kɔnɔ ka kɛɲɛ n'u bɛ fɛ ka janfa min siri Mali kama Poutine bɛ ka Mali suit dɛ Poutine sigilen bɛ ka Mali jateminɛ Poutine ka radar fɛn fɛn b'a bolo de dernière génération a bɛɛ barakelen bɛ Mali kan i ko i bɛ janfa ta dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a kan ka min kɛ a b'o kɛ Poutine ye Assimi wele ani Assimi kumana amena kana anda do u ye mun de fɔ ɲɔgɔn ye ko be ko caman tɛmɛna ni Assimi cɛ an bɛ min kalama la an bɛ n'o fɔ o tɛmɛlen kɔ dagabana meeting dɔ bɛ yen meeting patriotique sini 26 mars la enjeu ni fɛn dɔw de bɛ ko in kɔrɔ meeting sini 26 mars fali balimaw ko b'a kɔrɔ dɛ n'a ma fa n bɛna enjeu fɔ ye ani référendum enjeu o de la sini bɛɛ ka bɔ ka taa meeting na bɛɛ ka bɔ ka t'i ka carte d'électeur retirer a ye partage caya pour que n ka don analyse la joona je veux beaucoup de partage a ye partage caya u kana n ka vidéo u kana a signaler parce que ɲɛ bɛ dɔw bɛ ka signaler ɲɛ bɛ dɔw la a ye partage de bonya a y'a bila groupe whatsapp la a y'a bila groupe facebook la a y'a bila groupe caman na pour que an k'an da don vraiment ko minnu bɛ ka kɛ sen na an k'an da don a la a ka bɔ a kalama joona an bɛ wagati min kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que vous voyez donc k'an ka Cherifkɛ fo Cheikh Cherif Tiyami Hayidara kabako fura tigi ala ye Cherifkɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Cherifkɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ Lassana Kanɛ ka foli bɛ yan ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tobakura Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ min mago b'a ka numéro la i bɛ don n ka inbox kɔnɔ a ye partage fanga bonya k'an ka membre n baarakɛɲɔgɔnw ani jɛɲɔgɔn n'o ye Victoire Gloire président ba Segu Tunkara a ka foli bɛ yan guide Lajo guide suprême a ka foli bɛ yan o tɛmɛlen kɔ Sako ka foli bɛ yan Mas ka foli bɛ yan Gabonkaw an ka Pɛnsobakaw ani Victoire Gloire sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ vraiment u bɛɛ ka foli a bɛ nin yɔrɔ la donc an bɛna an da don an ka vidéo kɔnɔna la donc balimaw an bɔra information min kalama ko avion dɔ de bɔra est-ce qu'il y'a fɔ MINUSMA ka avion dɔ de wulila ka bɔ Kidal donc de Kidal an t'a dɔn vote koɲɛ de don wa an t'a dɔn fɛn o fɛn koɲɛ don mais MINUSMA ka avion dɔ bɔra Kidal avion panna ka taa Kidal an t'a dɔn avion kun bɛ min na Kidal de Kidal l'avion a quitté Kidal destination pour Gao i b'a ye k'a fɔ avion y'i kunda Gao kan donc a kɛlen k'i kunda Gao kan an bɛ ka information minnu mɛn ko condition météorologique ko fiɲɛba bɛ ka ci cɛncɛn bɛ ka yɛrɛkɛ fiɲɛ bɛ ka ci visibilité bɛ ka réduire ko pilote nana k'a bɛ avion lasigi ka avion poser aéroport yɛrɛ kɔnɔna la k'a bɛ avion lajigin Gao aéroport kɔnɔna la ka bɔ Kidal i b'a ye k'a fɔ a dɛsɛra ka avion sigi avion nana bin a kɛrɛ kan dans un premier temps an ye minnu mɛn ko passager minnu bɛ avion kɔnɔ dɔw ko fɛn m'u sɔrɔ dɔw ko dɔw banala mais an t'a dɔn fɛn kelen min ye nin MINUSMA ka avion mun de y'a bɔ Kidal mun de n'a nana Gao MINUSMA ka avion yɛrɛ un moment interdiction tun bɛ a ka avion kan k'u ka avion kana décoller u ka avion kana foroko falaga kɛ surtout ka bɔ Kidal kana Gao k'u ka avion bɛɛ kun clouélen bɛ au sol donc ordre kun dilen bɛ MINUSMA ka avion u kana wuli bon an t'a dɔn MINUSMA ka nin avion min wulila a taara Kidal mun de kɛ a nana Gao jɔn de kun b'a kun passager jumɛn de kun b'a kun minɛn jumɛn de kun b'a kun a ye nin wulili min kɛ est-ce que Mali autorités b'a kalama Mali état b'a kalama kɔfɛ enquêtes de bɛna a yir'an na dans les jours à venir sɛgɛsɛgɛliw de bɛna a yir'an na mun de kun bɛ yen mais n bɛ kuma dɔ de fɔ a ye a b'a kalama MINUSMA ka avion min binna
ni avion ni hélicoptère Puma de français ou avion ni français ou hélicoptère Puma ibe ka tana we hélicoptère kolomunu kun fere malima fois hélicoptère kun cloué au sol a hélicoptère kun dalé au sol a hélicoptère amasega wuli a kelengelen munu willa iba e ka fo do bina kati do crashera do to bolla ka écraser werama aba donc a fo ko hélicoptère char nyogon Puma de aba do ko olu o de be ministre bolo o hélicoptère Puma char de o de be ministre bolo donc ko hélicoptère char do en provenance de Kidal kabna atterri gawo iba e ka fo hélicoptère a desera ka jigi parce que hélicoptère Puma nous flemme na min fois précision tout la way de un de deux avions nous crash kabou avion be crash tuma be Europe dugu do be ou te son hélicoptère Puma est-ce qu'il y a famu ka baraka na parce que ko Puma ka telinga crasher Puma ka telinga pilote ou janva Puma accident ne ka cha quoi bo ibe ka tana ni mo ko kunte mino o kuntara o hélicoptère colon ou tara ou donolu de la kana kube Mali armée de l'air la wuli no aw ni ala cha armée de l'air comme ça ka renforcer aw ni ala cha Mali armée de l'air comme ça ka ta ou comme ça ka sansoro on boni hélicoptère ni Mali taga la bi hélicoptère munum be ambolo ah balmo kabako hélicoptère do comme ministre ga avion desera ga jigi pour des raisons météorologiques ko fien jugaruma o hélicoptère munum mambolo non le hélicoptère Mi-171 absega voler chou absega voler clé et c'est à bon absega voler ni neige be ga jigi absega voler ni volcan be absega voler ni kogoji fien ga bo aba kalama ko hélicoptère ou de be ambolo Mi-171 bala Mi-24P bala Mi-35P bala est-ce qu'il y a comme Mi-8 bala bolmo nous y hélicoptère jardoye ni nous be Mali bolo a kura iba e ka fo bolmo o de la Mali ka avion iba e ubeta ou ka opération ke ka seki here ni padena ka soro dégâts ma ke ka soro foi ma ke a jate mena sisa capacité même Mali armée de l'air bolo a capacité ka greni ministre taille capacité même Mali armée de l'air bolo a capacité ka greni France taille capacité même Mali armée de l'air bolo iba e ka fo ou kuma la coube force anti-putsch min bla sur place est-ce qu'il y a famu ko kana coube na asimin kele Mali armée de l'air ka capacité aux forces ben farayon nga armée de l'air ka capacité ka grena ben iba e ka fo vraiment dynamique changera iba e ka fo ko yelema dona ko la iba e ka fo ko vraiment bi am wakati na armée malienne vraiment elle est en mesure de nous sécuriser mina ni matériel même armée de l'air bolo vraiment a mina on en sécuriser donc comme ministre ka avion bina entado bina kumina mais rapidement autorité malienne ndale mala ou bena communiquer binkun kera femi anga seka antani en plado o temelengo abado Poutine mega Mali situation suit Poutine nyabala Poutine est ordre de dit kaka radaru ku beka barake bi ni Mali autorité ouye ou beka barake ni Mali état major koni java beka labe Mali kama ko Russie en première position farafina kuka Mali autorité ou ka ou informé ore sen fe ni ko ben ale kame wakati mna ibaye Russie be Mali autorité alerté ore sen fe kuna sini Poutine yere téléphone ta yere de téléphone ta ka asimi wele ka yira asimina vraiment asimi ngadana bika Poutine ye asimi wele ko asimi mogo be mina jumene la ibe kele mina mogo be mina wore la tuguni wa ngadi ma asimi Poutine ye asimi wele est-ce qu'il y a famu ko asimi c'est-à-dire janfa na be ga labe kama asimi yakilla tige Russie bi kokoro authentique ka foi de kila ame wakati na bi Poutine go asimi ma ko na mogo be balo la asimi nga fo na klibala Russie ka balo do sera amame o ka balo do jigina est-ce qu'il y a famu Guinée o ka balo do jigina Dakar munun ka ngana acheminer kana di ama donc o de la biba e ka fo ko Mali ni Russie ka coopération amega bolo di nyoma minke ça va à 200 à l'heure Mali ni Russie taga bi nyoma bolo de main dans la main ni pratiquement chaque 2 à 3 jours il va e ka fo ko Poutine abe asimi wele ka asimi nga kungola balmo transition mi mega o barakeo est-ce que anka nga son o transition nga baraka saboter est-ce que o transition non nanani ko anka nga banga o ko soutenir wa
il va être kafo o de sen fait Francis jigi tigɛra Francis dongo bana Francis dabal bana diɲɛ dongo don chaque 2 jours il va être kafo Poutine bɛ Assimi wele ka Assimi ɲininka kibaruya la c'est à dire ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ala ye mandiya dɔ di Assimi ma ala ye jelimandiya ni dawula dɔ di Assimi ma an balimaw ni jelimandiya n'a dawula bɛ fama ka kɛ farafin yɛrɛ Poutine yɛrɛ bɛ téléphone ta ka chef d'état min wele en personne Poutine yɛrɛ ka téléphone ta ka Assimi wele en personne chaque fois on devait répéter balimaw cela constitue une source de satisfaction cela constitue une source de fierté aw b'a dɔn mun ye Poutine tɔ ka danaya sinsin Assimi kan u ɲɛ bɛ Choguel est à côté d'Assimi Russiw ka diplôme rouge de bɛ Choguel bolo est-ce y'a faamu c'est-à-dire Russiw ɲɛ bɛ bi situation politique la Assimi ni mɔgɔ min bɛ ka baara kɛ n'o ye Choguel a n'a ka gouvernement les 5 colonels Russiw ɲɛ bɛ bi est-ce qu'il y'a faamu a conjoncture politique ka ɲi fɛn o fɛn entourage fɛn o fɛn bɛ bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ entourage la a si tɛ Faransi fɛ a bɛɛ ka Russie kanu de ka bon n ko Russiw y'u ka diplôme rouge de di Choguel ma don min na Choguel ye discours in k'a kɛ Nations Unies na est-ce qu'il y'a faamu ko Faransi ma ɲi États-Unis ma ɲi olu de ye farafinna ka sɛgɛn ye MINUSMA dɛsɛra o yɔrɔ bɛɛ Poutine y'i senba biribiri de a ye mun de kɛ a ko a ka état-major ma k'a ye avion donni joona a k'a kɛ Antonov kɔnɔ Choguel nana don min une semaine u ye avion donni Antonov kɔnɔ ka na di Mali ma ko cɛman nin discours kɛ farafinna ko ni tubabuw m'a essayer ka coup d'état k'i la ou bien ka rébellion su ka k'i kan ou bien ka terroristes si ka k'i kan o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ Russiw y'u teliya ka na minɛn di Mali ma pour que Faransi kana Mali janfa pour que u kana terroristes su ka kan na pour que u kana rébellion bila an na rébellion min bɛ an la kɛɲɛ donc Poutine bɛ ka o baara min kɛ parce que a ɲɛ bɛ à côté d'Assimi il y a un russophone qui s'appelle Dr Choguel Kokala Maïga Russiw ka dana ko Russiw ye diplôme rouge aw ka taa ɲininkali kɛ ban le diplôme rouge c'est que ça représente ça c'est une grande marque de confiance de la part des autorités russes ni Choguel tɛ u ka diplôme rouge ne hakili tɛ politicien na m'a fɔ n ko mɔgɔ m'a sɔrɔ dɛ mais Russiw ka diplôme rouge ne tɛ politicien dɔn politicien min ye Russiw ka diplôme rouge sɔrɔ Russiw ko bilahi k'u sɔnna Choguel ye u dalen b'a la ko Assimi k'a ni Choguel k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka continuer ni baara in ye u ka taa ni baara in ye o de sen fɛ an bɛ mun de fɔ a ye référendum mobilisation a ɲinina bɛɛ de fɛ ko bɛɛ de ka bɔ vendredi n'o ye sini ɲɛ e n balimaw a ye bɔ par amour pour la Russie cɛ o cɛ i bɛ Russie fɛ sini an ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade la cɛ o cɛ i bɛ Chine fɛ ko Chinois ka continuer ka maramafɛn d'a ma sini an ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade la cɛ o cɛ i bɛ Turkiw fɛ ko Turki ko ka di ko Turkiw ka baara u bɛ ka drone TBD e bɛ fɛ u ka continuer u ka drone TBD d'a ma wuli an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa stade du 26 mars la cɛ o cɛ k'i bɛ Assimi fɛ i bɛ Choguel fɛ i jija i bɛ les 5 colonels fɛ les 5 colonels Modibo Kone Malik Diaw a tɔgɔ colonel Ismaël Wage a tɔgɔ Sadio Kamara Assimi Goïta ka fara u ka cɛkɔrɔba kan n'o ye Choguel ye ko ninnu ko ka di ye ala kama an ka taa stade du 26 mars la an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen mobilisation ba min bɛ ka kɛ ka taa yira diɲɛ mɔgɔ la ko bilahi jama bɛ Assimi kɔ k'a yira Faransi la ko min b'u kɔnɔ ko n'u y'a kɔrɔbɔ sini 26 mars jama k'olu de bɛ bɔ ka kɛ bouclier n'u ko k'u bɛ maga an ka président Assimi na balimaw a ko k'a bɛ anw soutenir mɔgɔ dama min ne wele ni tile fila ni n'an mara walahi an b'i kɔ c'est-à-dire k'a ɲini o jama fɛ k'a ɲini maliyɛn fɛn fɛn fɛ k'i bɛ Bamako ala kama sini i bɛ baara o baara la a baara bila an ka taa 26 mars la o tɛmɛlen a ye taa ka carte d'électeur retirer carte d'électeur de y'an ka kɛlɛkɛlanw ye carte d'électeur de b'a to an bɛ se ka biɲɛ turu Faransi la carte d'électeur de b'a to Faransi est-ce que i y'a faamu politique min b'a kɔnɔ ka na Mali la a politique bɛ tiɲɛ a bolo a ye taa ka carte d'électeur retirer a ye taa mairie la a ka carte d'électeur bɛ yen a ka bureau de vote kɔrɔ a ye taa a ka carte d'électeur bɛ yen bi journée chômeur ko bɛɛ ka t'i ka carte d'électeur retirer ani bɛɛ k'i labɛn sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa juma seli stade du 26 mars la sini maliyɛn bɛɛ kabiri 14h o k'a sɔrɔ 26 mars fara 14h a fara ka 26 mars fa ka dalala fa fo gitɔrɔ an mago b'o de la n'o k'a sɔrɔ n balimaw a bɛ fɛ anw ka continuer est-ce que i y'a faamu an bɛ baara min na parce que anw bɛ baara min na bi
on peut ka responsabilité de engager les nous sini meeting ni jama ma bo essayer comme on a responsabilité de engager les donc on ma sanu ni aw fa on mon be vidéo ka ma wari ni na mais n'a pas fait on récompenser de la plus belle des manières population du Mali ala kama ay bo sini agata stade là ça récompenser tu sais ka teme o ka sini stade ka fa parce que ça doit être historique. Par amour pour Assimi, par amour pour Shogel, par amour pour les 5 Colombiens, par amour pour Ablaï Maïka. Bolmao, Abel de Kabosini, en attendant sur le stade du 26 mars là, en Yinine do, au fait. Deli do, en responsabilité engagée l'endo. Francis Gastranye, Djemgo Gastranye. Abebe ba, Abebe na don, sinini. Ni ala sona kabreshuna. 26 mars là, on activiste on bekele no kambolo di ngoma mi on sur stade du 26 mars là chouina kata mobilisation pour que mo be se ka bosini ay taga carte d'électeur ou retiré carte d'électeur ou be sur mairie là ay ta carte d'électeur ou be sur na ma se ga sur mairie là est-ce qu'il y a fond ay ta aga bureau de vote koro ay de la ga vote ke bureau mununa ay ta au bureau mununa aga ta carte d'électeur ou ta ga voter oui quand on a emporté pas de 50% mais 90% peuple malien ayanga dana dauka now be faire révolution sauver ka révolution continuité là on va continuer ka vidéo ke ka soma malo balmo avec dépend ko fla de la sini aka bokata 26 mars là en pebi yo soy nera be kan en personne est-ce qu'il y a famu en même temps dimanche do ay boaka ta voter al ni mo min banalendo ni be sega il sega ta chogo ni do be segi sincère ni serom le bila ni be sega serom boka calmanta nous avons des conditions na sinanga yo sur 26 mars là dimanche anga bokata voter mais vidéo ma bla balma ke na o denga do amara sila je chercheur salam alaikum